Ayiwa, n balimaw, n bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ye, Kaye kɔnɔ, Kaye kɔ kan, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Ni n donna maa min gasi la, n bɛ yafa ɲini ka d'a kan maa bɛ don maa gasi la ka sɔrɔ i m'i tugu. An bɛ baro minnu kɛ, ladilikan don ka se ka maaw waaju. Jogo dɔ bɛ kɛ e la, n'i ye baro in lamɛn, i n'a dɔn k'a fɔ jogo ɲuman tɛ, i b'a dabila. N'o kɛra, anw minnu b'a fɔ, anw bɛ baraji sɔrɔ. Kaye donda n'a bɔda, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla, aw bɛɛ ka foli bɛ yan. N ka foli bɛ bɛɛ ye, a bɛɛ ka foli bɛ yan. An dara la k'a bɛ an lamɛn, walahi, o ye anw fa. Yanni n ka tɛmɛ ni bi maana ye, kabako dɔ bɛ yen, n'aw y'a mɛn bi, aw bɛna kabakoya. Aw b'a fɔ ko yala ko nin bɛ se ka kɛ wa? Kana a bila i kunna k'a ti kɛ. Kojugu mana bonya, e de b'a fɔ e ti se, ne de ti se k'a kɛ, nka a ti se ka kɛ, o ye nkalon ye. Ko mana bonya cogo o cogo, adamaden de b'a kɛ. Nka yann'an ka tɛmɛ n'o maana ye, n bolo fila bɛ n kɔ bɛɛ lajɛlen ye. Ɔ, n b'o yafa ɲini jama fɛ. O tɛmɛnen, an bɛna maana min bɔ aw ye bi, jurubakaw ka maana don. Lawale fɔlɔfɔlɔ, Juruba, dugu dɔ tun bɛ yen ko Juruba. Ko nin tun bɛ dugu in na. A n'a furucɛ tun bɛ dugu in na, n'u ko a ma ko Kaba. Kɔni ni Kaba, Ala ye den nɔgɔya u ye. U bɛ Juruba dugu min na, denmuso fɔlɔ, a nana kɛ den cɛjugu de ye. Ala m'a kɛ mɔgɔ manduman ye. Dɔgɔnin nana kɛ muso saramaba ye. Ala ni dɔ kɔrɔmuso cɛ ka jugu. Facɛ yɛrɛ y'a tɔgɔ da k'i ye arijana de ye sa, arijinɛ kɔnɔmuso, arijana, arijana. Facɛ yɛrɛ tora k'o faamu k'a sɔrɔ a tɔgɔ ye Mariyama. Dɔgɔnin tɔgɔ ye ko Doniba. Dɔgɔnin, u bɛ dɔgɔnin wele ko Doniba. Ni npogotiginin min tɔgɔ ye ko Arijana, n'ale de ye fa ni ba den fɔlɔ ye, dɔgɔmanin tɔw ye cɛmannin de ye. Arijana, ale tun bɛ sɛnɛ kɛ a fa nɔfɛ, a bɛ jardin sɛnɛ a ba nɔfɛ. A ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ a ka denmisɛnninya kɔnɔ. A y'a ka denmisɛnninya kɛ k'a ban mansa duwawu ɲini de la. A dɔgɔnin min bɛ yen, n'o tɔgɔ ye ko Doniba, maaw tɛ kelen ye. O Doniba nin, ale ni saramaya de kɔrɔbayara. Dennin cɛ ka ɲi kosɛbɛ han, a ka di bɛɛ lajɛlen ye. Maa o maa ye den in ye, a kanu bɛ don i la. A k'ale tɔgɔ ye ko Doniba. Dɔw ko Doniba ta. A bɛ yɛlɛ ni cɛ min ko k'i bɛ ne doni kɛ ne fɛ yan, i bɛ miliyɔn de bɔ dɛ, ne tɛ furu fantan ma. N'a tora k'a kɔrɔmuso lajɛ, a bɛ yɛlɛ a kɔrɔmuso la. Ee, a b'a fɔ ko cɛ Arijana, tiɲɛ yɛrɛ la, i cɛ ka jugu. Arijana, a cɛ ka jugu. Ala nana to a ka masaya la, dɔgɔnin nana se fo san 18 ma, kɔrɔmuso bɛ san 20 na. O don, Arijana de bɛ kɔrɔmuso in ye, ale cɛ man ɲi, kamalen t'a bolo dugu kɔnɔ, kanubaga t'a la. A ɲɛsinnen don a ka baara de ma. A bɛ fa dɛmɛ foro kɔnɔ, a bɛ ba dɛmɛ a ka baara la, a bɛ denmisɛnninw bɛɛ ka fini ko. Denna cɛnin min bɛ yen, n'a ka di ba ye, n'o de ye Doniba ye. O Doniba ko ka jɛ, parili sanga, o tɛ foyi fɛ n'o tɛ. Mamakaden man di tɛ wa? Aa, o don koni, a ko a barika Ala ye. E Ala ka ɲi. Cɛw nana juru tigɛ doniba nɔfɛ. Cɛ minnu ye juru tigɛ a nɔfɛ, bɛɛ bɛ na. Ni doniba ni nin cɛ in bɔra bi, sini ani dɔ wɛrɛ bɛ bɔ. Kɔrɔmuso, a t'a ɲɛ ta foyi fɛ. N'i ye dɔgɔnin ɲininka k'o tuma ko nin muso in ye jɔn ye, k'olu ka baarakɛden don. Dɔgɔnin nan'i kanto don dɔ kɔrɔmuso ma, a ko walayi dɛ, a jana dɛ, tellement i cɛ ka jugu dɛ, hali ne bɛ maloya k'i yira mɔgɔw la ko ne kɔrɔmuso de ye. Ni mɔgɔ min y'i ɲininka, a f'i k'i tɛ ne dɔn dɛ. Aa, o don, doniba, e ye fantanden ye, foyi t'i kun, a tɛ fa kun, a tɛ ba kun. Kɔrɔmuso de bɛ cɛya baara kɛ ka bɛɛ labalo, a n'a ka musoya. Cɛw nana juru tigɛ. U bɛ kamalen dɔ wele ko Seyibo. Seyibo nana ka na woro bɔ doniba nɔfɛ. Doniba nisɔndiyara. Ani Seyibo tun bɛ kanu na. Seyibo tun ye réparateur don, a tun bɛ bolola baaramisɛnninw kɛ. O don tile ma, Seyibo nana woro bɔ waati min na, ani doniba ka furu nana daminɛ. Aa, don dɔ, doniba nana se a ba ma, a ko n ma, ko nin e kɛ n t'a fɔ ko ne ka furu bɛ kɛ ten ka don ten. Han, e yɛrɛ ɲɛ b'a la, dugu kɔnɔ, ni furu bɛ kɛ, minɛn de bɛ cɛ ka k'i kun. A ala, nin bɛ san, nin bɛ san, nin bɛ san. Ko nin kasira, a fakɛ Kaba fana kasira. A ko n den, anw ye fantan de ye, anw ye fantanden de ye, anw bɛ fɛn min dun, o jɔrɔ b'an na. Ɛɛ, n den, duwawu kɛ. Arijana wulila, a ko ne ba, duwawu kɛ n ye. A n'a ka musoya, saribɔnbɔlaw tun bɛ yen. Kɔrɔmuso nana jele d'a kan na ka tugu saribɔnbɔlaw nɔfɛ. A taara kungokolo fatan batan kɔnɔ, a bɛ saribɔn bɔ, a b'a bɔ i ko cɛbakɔrɔ. O waati ka kɔrɔmuso fi k'a cɛjuguya, a fo maaw dabali banna. Dɔgɔnin tɛ kɔrɔmuso in bonya. Kɔrɔmuso mana wari saribɔn feere, n'a ye wari min sɔrɔ, a b'o san minɛn dɔ la ka n'o dogo. Ko ni k'a ma, a ko Arijana, a k'i dɔgɔnin ka minɛnsiri sera dɛ, a ka woro bɔra. A ko n ma, an ka dugawu kɛ, n bɛ minɛn san na. A barika Ala ye koyi. A y'o fɔ waati min na, dɔgɔnin yɛrɛ kɛni, aa, a kɛlen bɛ popo pagala ye, a bi fan bɛɛ a halaka halaka i ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔn na. F'a bɛ maaw ɲininka, yɔrɔ ne cɛ ka ɲi dɛ. Ne ko ne ni n kɔrɔmuso, est ce que ne kɔrɔmuso bɛ lajɛ ne kɔrɔ? Maa dɔ nan'i kanto, a ko aw bɛ ka min kɛ, nin man ɲi. A ko dɔgɔnin man ka furu kɔrɔmuso ɲɛna. Balima dɔ nana ka n'u lasigi. O balima nalen ka n'u lasigi, a ko Arijana, a ko naamu. A ko doniba, a ko naamu. A ko koni, a ko naamu. A ko Kaba, ani naamu. A ko kɔsen tɛ bila ɲɛsen ɲɛ. Ɛɛ, u k'o kɔrɔ ye di? Aa, a ko normalement dɔgɔnin kɔrɔmuso ka furu de bɛ kɛ kɔfɛ, dɔgɔnin ta bɛ kɛ sisan. Cɛ bɔra dɔgɔnin nɔfɛ kɔrɔmuso sigilen ɲɛna, aw man ka sɔn o furu ka kɛ dɛ. Aa, o fɔra waati min, dɔgɔnin fɔra ka wuli k'i jɔ. Ne ka furu bɛ kɛ de. A ye min diya, a ma min diya, ne ka furu bɛ kɛ. Ne ka sira de b'a ka furuko la. Cɛ jumɛn mago b'ale la? Aw bɛ ne ka furu to yen mun na? Ko ne kɔrɔmuso, han, n'a y'a diya a kana furu, o mun bɛ se ne ma? Kɔrɔmuso nana i kanto o tigi ma, a ko ɛ, a ko bɛn de jɔn bɛɛ n'i ye harijɛgɛ don. Ne Arijana, ni Ala ye ne da furu kama, n bɛ furu. Aa, ni Ala ye ne da furu kama, n bɛ furu. Arijana a ko cɛkɔrɔba, n b'a ɲini i fɛ, duwawu kɛ ne dɔgɔnin ye, Ala ka cɛlasigi nɔgɔya a ma. N'a taara cɛlasigi la, a ka cɛlasigi minɛ ni barika ye. Ne dɔgɔnin ka furu tɛ se ka bɔ a ma ko ne ma furu. Bɛɛ n'i harijɛgɛ don Ala bolo. Ala ye harijɛgɛ di ale de ma. Ne sɔnna n dɔgɔnin ka taa. N bɛ dugawu kɛ n dɔgɔnin ye. Aa, o tigi yɛrɛ maloyara. A ko Arijana, a ko dansa maa to y'i tɔgɔ da Arijana ko i ye arijinɛ kɔnɔ den yɛrɛ de ye. A ko diyara cɛkɔrɔba ye. Arijana, a ye saribɔn feere kɛ, ka lɔgɔ ɲini ka feere, ka finiko sarala kɛ, ka wari ɲini, ka minan caman san. Aa, dɔgɔnin ka furu waati nana se. Furu nafolo min nana, o tɛ foyi bɔ. Dɔgɔnin n'a cɛ, o tugura ɲɔgɔn kɔ. O tun ye réparateur de ye. Furu don nana se, kɔɲɔso donna. Kɔɲɔso donnen, dɔgɔnin y'a somaw malo, a ma sɔrɔ so. O tɛmɛnen, minansiri waati selen, kɔɲɔso bɔlen, dɔgɔnin sigilen bɛ ka kasi. Ɛ Ala, a fɔ ne kɔɲɔ bɛna kɛ tan, walayi malo bɛna ne fa han, hali ne somɔgɔw ma se ka foyi di yan. Kɔrɔmuso ni minan dɔw bɔra ka n'a bila a dɔgɔnin kun fo bɛɛ dabali banna. Kɔrɔmuso ni minan caman bɔra. Maaw ye kɔrɔmuso tanu ka dɔgɔnin tanu. Kɔrɔmuso Arijana ani Doniba, maaw y'a tanu kosɛbɛ. Aa, o ko Arijana, i ka kan ni nin ye. Arijana, a y'a dɔgɔnin kunnawolo fo ka maaw dabali ban. Ee mari masa, dɔgɔnin ka furusiri kɛra ka ban, ka minan caman di, ka minan fa, ka tasa fa fo k'a bɔ. Kɔrɔmuso o don, a bɛ jama cɛla i ko falatɔ, hali fini ɲuman t'a kan na. Dɔgɔnin bɛ ka maloya k'a yira maaw la ko ne kɔrɔmuso filɛ. O don ko ni y'i sigi, a ye dugawu k'a den ye. Ee, a ko Arijana, n ye dugawu k'i ye, i ye n dusu suma, Ala k'i dusu suma. Arijana tun bɛ komi muso cɛlama, a bɛ fa bolo ten, a bɛ ba bolo ten. Dɔgɔnin taara cɛlasigi min na, aa, o don tile ma, dɔgɔnin n'a cɛ ma bɛn. Baara tun man d'a ye, a tɛ wuli joona. Ni cɛ kumana, a ko tan. Doniba tun ye den marabali dɔ ye dɛ. A ma taa foyi lase a cɛlasigi cɛlakaw ma ni bɔnɛ tɛ. Aa, cɛ min y'a furu o don, o cɛ yɛrɛ jɔrɔla. O ko nin ye muso furuta de ye. Ee, ne tun ma nin bɛɛ dɔn koyi. Ni ne tun ye nin bɛɛ dɔn Doniba la, ne tun tɛ Doniba furu, ne tun bɛ to ni n ka réparateurya ye. O don Doniba k'i pari, k'i ɲagarikɔrɔ bɔ. A Ala, n'i y'a ye o don, i b'a fɔ ko faamaden. Kɔrɔmuso tora a b'a ka baara la, a b'a ka saribɔn bɔ la. Don nana s'a ma don dɔ ko Doniba, ne ko jaa muso min bɛ saribɔn bɔyɔrɔ la, o ye kɔrɔmuso de ye. Doniba ye kɛlɛ wuli o fɛ. N'i ko ko n kɔrɔmuso don, an bɛ ɲɔgɔn haramu. N t'a dɔn, n t'a bɔyɔrɔ dɔn. Ɔhɔn, o ye mun manamana ko ye? Ni muso nɔgɔlen sugu bɛ se ka kɛ ne kɔrɔmuso ye cogo di? N'anw ka baarakɛden don, ka sɔrɔ a kɔrɔmuso don dɛ, fa kelen ba kelen. Doniba seginna ka na so. A nana taa ko ma, a ko naamu. A ko ne kɔrɔmuso, a bɛ ka n tɔgɔ tiɲɛ ko a dɔgɔnin ye nin. A kana n tɔgɔ tiɲɛ dɛ, a dɔgɔnin tɛ n ye dɛ. I tulo bɛ na ma? Ɔhɔn, mɔgɔw bɛ ne ka tigɛ ne la. Ɔhɔn, e ka ne kɔrɔmuso lajɛ bani, a bɛ taa ne yira maaw la k'ale dɔgɔmuso de ye ne ye. Ale cɛ ka jugu cogo min na, ne bɛ se k'ale yira mɔgɔ la ko n balima don wa?